Ambega arajo e Savari FM. Asigile mi kabala konanana. Université Kerefe Savari FM. Atogo de arajo Savari. Radio Savar FM na bi kononton ani kele murmuru wolon flankan ambe la silke kabo kabala zone universitaire la amunun be kafo osogomba anka YouTube la no wachina no ye anka chaîne YouTube Savar Media Bamako ka folidi obela jelema ka obefo ka be walimandon kafo aka jamkamun be ni anko farafina tien ni ale wati sele farafina tien ale be boli farafina kokan ko munun be kafo hakikaw do ko yiridon sodon yeredon ode nyogonte o kama ambe wulka joke kasi anka makoroma farafina kodonon munun be kodon ka kokorodon ambe wulka joke ka nyiso oma ko wele kana anka plateau belebele bayin o sanfɛ Sijo Bamsa Jara kono o kama bi anye wole bla mamuma oye Sedu Konate ni bela jelemba fo Daniel passer robi asigoro bembe kuralen ko fema alereba ambulukoro aye anka wole jabi ambafo kaseka fo anlambo ni kanboye bi ambe na masala farafina o lamo togo akan lamo kumeke togodi dem sentime la kogo togodi farafina amena kumo kan kusebe kama aye oka arajo daile aye oka lamanikeno aye o daile mumena fobi anafaka bon kusebe munun fana bigan anlame anga chaîne YouTube kan wogati na anga bololo siroka amba nyini ofe oka jam kan aka sebe koro partager ka sabke anafaka bon kusebe fenta mena fobi muni abe lamelbogo ani flelbogo kaseka olu wasa kama ambena kuma di anka ma wolelema fulikanya fola munun babulo kanye shin anlemebo ani anflelbo ma akaseka o fulikonke Daniel Nyan bago aniwula mbaw fo ka radio barakela befo ka nyamo befo ani ka foli di anlemebo na anflelbogo bela jelema ala ye an sigi hɛrɛ la ala ka an wuli hɛrɛ la ala ka jamana ala ka ɲasuma ala ka basigi di jamana ma ne folika ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma Sikata la Daniel ambola ka Daniel ka foliko me anyo de fo anlembo ni flelbogo bi okuma anye wole blama anana ka wole ko ojabi yani anka do masalo olukonna alibi ana kuma de Daniel ma Daniel jodo asigoro bembe muma akabara mu akasugo fo anamboye anka do anka babu konna na Daniel aywa ne ye Daniel Konate de Seydou Konate di Daniel ye passer ala barkala mo ne be do fena e ka anyayene ka do ne bangela islam du kono ngabi ne kala chrétien kala passer fona wala me foli di mfo mani mbaw kama koro bela jele info ma klenda bedo bo malambe kuma do foko do be dulo abena koro do ayen wele onna na ga wele jabi ajira ye abena mafona na la sona amye misro am fa koro da na ngani medi amma ana dofo aka awa Sikata la ni tuye Daniel aleka dagurnya kunfolo ye ka sabke anyo fo mado mu ni ayala la kusebe okuma maliko kan fana ayala la kusebe ay ko chamanye fokata Europe jamano fana kono ayala ken bela jelena okuma femiye anga korolon okuma abedodo ofanana okama anyo wole blama farafina chenka akana femfo anye bi abe mundo akadonta ye muye okuma ka sabke anyo de fo bebe kuma kadon ikadonta la akadonta ye muye
fɛn min ye farafina lamɔ cogoya kan a ka se ka na ɲɛfɔli kɛ kanubɔw ani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen Daniel bi an bɛ farafina tiɲɛ jamukan an bɛ o kɛnɛ kan ka sabu kɛ radio Savar FM Savar Media ɲɛmɔgɔyaso a ye nin jamukan in ka ŋaniya ka nin jamukan in ka a kɛrɛnkɛrɛn ka tɔgɔ da ko farafina tiɲɛ ko yani ka kuma wulikajɔ kɛ ka ko wɛrɛ ɲɛɲini i yɛrɛbakun ye mun ye fɔlɔ i k'a ɲini ko o dɔn i ka kabila ye mun ye fɔlɔ i k'a ɲini k'o dɔn farafina tiɲɛ bɛ o kama a bɛ maa caman ta fɛn caman bɛ o bɛ farafina tiɲɛ kɔnɔ Daniel bi an bɛna masala i bɛ se ka mun fɔ an ye farafin yɛrɛ kan fɔlɔ yani an ka se lamɔ cogoya ma ayiwa Bako ye kuma ba ye dɔ fɔ a la i n'a fɔ mɔgɔ yanni i ka fɛn dɔn dɔnni fɔlɔ ye i yɛrɛbakun ye i k'i yɛrɛ dɔn ni m'i se k'i yɛrɛ dɔn ma da la n'i bɛ se ka maa wɛrɛ dɔn wa dɔnni caman fana a bɛ gɛlɛya i bolo mais k'a ɲini k'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ i ye jɔnni ye n'i y'i yɛrɛ dɔn o tuma na i bɛ se ka maa wɛrɛ dɔn tiɲɛ don wa an ka wulikajɔ ye ka se ka anw yɛrɛ dɔn farafin n'an y'a fɔ ko farafin fara t'anw na an ye golofimaw ye nka golofima a bɔra Ala yɔrɔ golofima kɛlɛ k'i yɛrɛ bila kɔ dɔ de kɔfɛ fɛn tɛ golofima ye fɛnba de ye Ala ye min bila dugukolo sanfɛ fima tabiya kɔnɔ adamaden n'a fɔra ko mɔgɔ an ye bɔgɔw de ye nka adamaden kɔrɔ ko adamadenw de don an y'o de ye ni a fɔra ko farafina anw fɛ yan seko ni dɔnko bɛ anw de fɛ ne bɛ to ka kuma dɔw mɛn slogan dɔw mɛn u b'a fɔ ko Ala ye dɔnni di tubabuw ma farajɛw ma a bɛ ne yɛlɛ ko a bɛ n kamana gan fana ka sababu kɛ minnu b'o fɔ o ma farafinya dɔn awɔ n'o tɛ dɔnni bɛɛ bɔra farafina yan cogo di ta awɔ d'abord n'i y'a ye bi ko farafinden tɛ se la ka i yɛrɛ fɔ a ma ɲini k'a yɛrɛ dɔn de n'i dun ma se k'i yɛrɛ dɔn a bɛ gɛlɛya k'i yɛrɛ fɔ n'o tɛ dɔnni caman a taara an bɛnbaw fɛ farafinna yan depuis lawale tubabuw nana ka na an bɛnbaw lakuma ka dɔnni de ɲini u fɛ ni fɛɛrɛ ye n'o tɛ dɔnni bɛ farafinna yan n'i y'a ye bi ko farafinya ko a bɛ ka lagosi dɔwɛrɛ tɛ o sɔrɔla danbe an y'an danbe to yen k'an ka tabiyaw to yen lamɔ fana dɛsɛra donc o nana ni farafinden ma se k'a yɛrɛ dɔn bilen a y'i ɲɛ sama golojɛmaw nɔfɛ n'o tɛ seko ni dɔnko bɛ anw de fɛ yan nɔ a ye da maga fɛn caman na i y'a yira k'a fɔ ko lamɔ dɛsɛla o kuma an ka bi babu bɛ o lamɔ kelen de kan ka sababu kɛ fɛn caman bɛ yen o gulolen don o lamɔ in na munna e ko lamɔ dɛsɛla mun nana ni a dɛsɛli ye yala farafina lamɔ yɛrɛ sigin bɛ mun kan mun don ayiwa n'i y'a nin ko lamɔ dɛsɛla lamɔ bɛ daminɛ du de kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ sigila du a daminɛna du de ma n'a ko du maninkakan don an b'a fɔ ko lu cɛ kelen tɛ lu ye muso kelen tɛ lu ye cɛ ani muso o de bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ lu ye o lu kɔnɔ den min ma sɔrɔ lu kɔnɔ o bɛ kɛ duden dɔ ye o duden ma caya i b'a ye kabila bɛ na kabila ma bonya sigida bɛ na sigida ma bonya dugu nana o dugu de bɛ bonya ka kɛ duguba ye ka caya ani continent région bɛ sɔrɔ a la jamana bɛ sɔrɔ a la fo ka taa bila continent ma diɲɛ sigila tan nka farafinna kɔnɔ lamɔ taabolo dɔw tun bɛ yen yanni tubabuw ka na lamɔ de tun bɛ yan o taabolo damadɔ bɛ yen n bɛ se ka
kuma a dɔw kan n'o y'an fɛ farafinna kɔnɔna ye lamɔ fɔlɔfɔlɔ ni bange kɛla o ye furu kɔ de ye du sigilen kɔ n'i y'a fɔ ko du muso fara cɛ kan a bɛ kɛ du ye wa ni o kɛla n'o o fɔ le ma ko fulu o fulu ma siri ka ban ayiwa maakɔrɔ a bɛ hakɛ to maakɔrɔ bɛ n'o ye musokɔrɔba a bɛ kabakulu 3 ta k'a gɛrɛ a yɛrɛ la a bɛ 1 ta k'o bila a ko Ala n b'a ɲini i fɛ i ka dɔnnibaa bɔ nin du kɔnɔ a b'a 2nan ta k'a bila Ala n b'a ɲini i fɛ i ka nafolotigi bɔ nin du kɔnɔ a bɛ 3nan ta sa Ala n b'a ɲini i fɛ i ka faama bɔ nin du kɔnɔ o de ye gwa ye tobili bɛ kɛ o de kan tan tobili bɛ kɛ o de kan diɲɛ bɛɛ maa buna adamaden tɛ se ka ɲɛnamaya balofɛn kan tant que ni a ma dilan gwakulu 3 in misali kan o tɛ se ka kɛ i ka ɲɛnamaya tɛ ɲɛ kɔrɔ de bɛ ninnu na a sigila de wasa ka ɲɛnamaya de sinsin tobili minnu bɛ k'a kan dunfɛnw na a bɛɛ n'a kɔrɔw de don a bɛɛ ka nafa le di luden ma donc lamɔ bɛ daminɛ o yɔrɔ la wa fɔlɔ yani tubabuw ka na ko chrétien ka na o ye diinɛ ye ko silamɛya nana o nana sɔrɔ taabolo dɔ tun bɛ farafinna yan nɔ tabiya de tun bɛ yen danbe de tun bɛ yan wa bato fana bɛ kɛ ni tilennenya ni dusukun kelenya ye o taabolo ye taabolo jumɛn ta a bɛ se ka mun fɔ an ye a tun bɛ fɔ o taabolo de ma ko chose comment on appelle Muruba Yaasa diɲɛ kɔnɔ bato daminɛ fɔli de ma ni sanko gɛlɛyala farafinna yan wala fiɲɛ bana carila jamana kɔnɔ wala kɔngɔ donna jamana kɔnɔ o bɛ balo donna jamana kɔnɔ o ma si dɔn o bɛ Muruba Yaasa de bɛ dɔn maa jumɛn bɛ Muruba Yaasa dɔn ani fɔli jumɛn bɛ k'a la fɔlikɛla a wolomanen don bɛɛ tɛ fɔli kɛ fɔlikɛla min ma faden to dun ti nkalon tigɛ olu de bɛ fɔli kɛ wa musow bɛ bɔ muso min ma a ka tafe bolo labila a ma nkalon tigɛ a ma janfa kɛ olu de bɛ bɔ o bɛ dɔn u bɛ tuuru 4 kɛ cɛw fana bɛ bɔ cɛw minnu ma faden to dun minnu ma tu k'a nɔ olu fana bɛ bɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan olu yɛrɛ bɛ tuuru 3 kɛ a tuuru 7 bɛ dafa yɔrɔ o yɔrɔ ni sanko de don san bɛɛ fi wa san bɛ na wa ni bana de don i b'a sɔrɔ fiɲɛ bana in a bɛ ban gɛlɛya o gɛlɛya n'u y'a k'a kan a bɛ jaabi a bɛ yen hali sisan maa dɔw bɛ yen nɔ o sinsinlen b'a kan hali denko ma gɛlɛya dɔw ma o bɛ Muruba Yaasa dɔn kɛ bɛɛ t'a dɔn a dɔnkɛbaaw wolomanen don o bɛɛ tun bɛ farafinna danbe dɔ ye ka sɔrɔ ni tubabuw ma na maintenant taabolo min bɛ yen lamɔ kunda an bɛ kuma kɔnɔ dɔ bɛ yen nɔ ko duga ye gamamafɛn de ye wa Ala ye dɔnniya di duga ma nka a n'a ka dɔnni bɛɛ duga ma kɛ kɔnɔ ye min bɛ kafa duga muɲulen don a sabalilen don duga filɛ dɔnni b'a la nka n'a ka dɔnni bɛɛ a ma a yɛrɛ bonya a ma sida a yɛrɛ la maa bɛ ɲɛbɔ min fɛ duga balo ye sogo de ye nka duga tɛ ni bɔ duga ka fɛn sogi k'a faga k'a dun duga t'a kɛ wa ni kɔngɔ ye duga minɛ Ala de bɛ duga ka balo yɔrɔ yira la n'o ye sogo su ye
nga bago duga kelen tɛ dumuni kɛ cogo di tan ni duga ye sogosu y'a kelen a bɛ yiri dɔ filɛ k'i sigi a sanfɛ k'a tɔ kɔnɔ fo a filanan ɲɔgɔn ka na o kuma na o bɛ sɔrɔ ka jigin a kan k'a dun n'o tɛ kɔngɔ b'a yɛrɛ fana fa a ye a tɛ jigin a kan mais passer de kɔrɔ ye jumɛn o kɔrɔ de ko adamaden buna adamaden i ka kan ka miiri i maa ɲɔgɔn na e kelen ka fa tɛ mɔgɔ bɛɛ falen ye n'i kelen fala kɔngɔ b'an tɔgɔ la e ma fa o miiri bɛ duga la o dɔn bɛ duga la duga bɛ kasi de ni diɲɛ ye fɛn min bɛna kɛ diɲɛ kɔnɔ duga b'a dɔn o de kun da surunya n'a fɔra ko kalisa ko nin ye duga masa ye kɔrɔ ko dɔnnibaa don dɔnnibaa min majigilen don a sabalilen don a muyulen don o de ye duga masa ye donc o bɛɛ tun bɛ an ka taabolo o kuma olu mana fɔlɔ wa o bɛɛ tun bɛ taabolo la farafinw bolo k'a sɔrɔ tubabu tɛ nin kalama tubabu tɛ nin dɔn hali sini n'i y'a ye tubabukɛ y'a dɔn a y'a sɔrɔ farafinna kɔnɔ dandanfɛnw bɛ yen o bɛɛ n'a ka taabolo don wa o tun bɛ kalan di farafinden ma i y'a ye o duga kelen n'i ye duga so filɛ kodɔnlaw maakɔrɔw fa u tulo bɛ ne kana n'i ye duga so i m'a don duga so kɔnɔ a bɛ na ni kodɔn ye a bɛ na ni karamɔgɔya ye i bɛ sabali y'a kɔnɔ ka muɲu y'a kɔnɔ i y'a ye wa dɔnni bɛɛ bɛ duga so de kɔnɔ wa e m'a don duga kɔnɔ i bɛ taa nɔɔsi sɔrɔ duga de kɔnɔ nɔɔsi kelen kelen i b'a sɔrɔ duga de kɔnɔ taabolo bɛ nɔɔsi la nɔɔsi ko a ko dugukolo tɛ dannafɛn ye k'ale ma da dugukolo kan kuma tɛ a sanfɛfɛn ma o don n'a bɛ taama nɔɔsi a bɛ siga k'a tɛgɛ bila dugu la wa n'a y'a bila a b'a sen saba bɛɛ tɔ kɔrɔta parce que dannafɛn tɛ dugukolo kan dugukolo ka dannaya banna bɛɛ jɔyɔrɔ tun bɛ an ka lamɔ la fɔlɔ bɛɛ jɔyɔrɔ tun bɛ lamɔ la farafinna yan nɔ sabula n'i ye o filɛ bɛ na sinankunya sɔrɔ o de kɔnɔ sinankunya in kun ye ka sigi diya an bolo wa an ka ɲɔgɔn bolo fɛn sɔrɔ nɔgɔya la ka kɛlɛ ban ka fitinɛ ban o de ye sinankunya ye sinankunya kɔrɔ jumɛn b'a la sɛnɛ kelen kelen to bɔlen dagayɔrɔ o sɛnɛ o de ko don e ye ɲɔ bɔ ne ye daga bɔ an ye to tobi to bɔlen kɔ yala ɲɔtigi ta de ye sɛnɛ ye wa dagatigi ta don ɲininkali bɛ ye dɛ fo ne y'o ɲɛfɔ an ye sabula daga tɛ to a yɛrɛ ma ka sɛnɛ kɛ ɲɔ yɛrɛ fana tɛ sɛnɛ kɛ ni daga tɛ o kosɔn o na to ne ni e ni ɲɔgɔn cɛ sa ɲɛnamaya ni fili tɛ ban maa si dafalen tɛ ni maa fili i ma i kan mago to sɛnɛ in kosɔn e yɛrɛ maa fili ma n b'i mago to ni sɛnɛ de kosɔn wa o de donna an ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra sɛnɛkunya ye wa hali sini sɛnɛkunya in bɛ yen o sɛnɛkunya de tiɲɛ yɛrɛ sinsinbere dɔ y'o ye n'an ye sinankunya n'an y'a don ba la i b'a ye dɔ bɛ bɔ fitinɛ la dɔ bɛ bɔ gɛlɛya la dɔ bɛ bɔ juguya la wa a bɛ dɔ bɔ dusubaya yɛrɛ fana la sinankunya de b'o kɛ i y'a ye a taabolo filanan ye jumɛn ye o ye ko kɔtɛ fɛn dɔ bɛ yen fɛn ɲɛnama dɔ don ko kɔtɛ a sɔrɔ ka di bada kɔda ɲɛfɔw ninnu ma kɔtɛ ko a ko a bɛ gasi fɔ kɔtɛ ko gasi de k'ale bɛ siran kasi ɲɛ o de kosɔn n'a ka so bɛ yaala a bɛ yaala n'a ka so y'a kunna walasa a kana don gasi la kɔtɛ kodɔn bɛ kɔtɛ la taasi bɛ kɔtɛ la adamaden ɲɔgɔn hakɛ dɔn o bɛ kɔtɛ de kɔnɔ maaya
dɔnni a bɛ kɔtɛ kɔnɔ yafali a bɛ kɔtɛ kɔnɔ n'i donna kɔtɛ so kɔnɔ i bɛ ninnu sɔrɔ a kɔnɔ o laban de ta kɛ nimɔgɔya ye parce que i bɛna furu sɔrɔ a kɔnɔ. K'a yira fɔlɔmɔgɔw tun sinsin bɛ nin bɛɛ ka yaasa ka se ka lamɔ dilan du kɔnɔ wa? Fɔlɔmɔgɔw tun sinsinlen bɛ ninnu de kan walasa ka se ka lamɔ dilan. N'i bɔra kɔtɛ la de parce que i bɛna nimɔgɔya sɔrɔ kɔtɛ de kɔnɔ. O nimɔgɔya sɔrɔlen kɔtɛ kɔnɔ ko furukɛ ni furumuso aw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ aw ka gɛlɛya nimɔgɔ de b'a ban n'i filila i muso k'a bɛ kuma i bɛ funu a kan parce que a man kan k'i dalo minɛ k'a sɔrɔ i jo t'a la i den tɛ se k'a fuma i muso dɔgɔnin o de bɛna tiɲɛ f'i ye kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la o ye nimɔgɔya de ye a nali ka fɛn de dilan a nana ka furu sinsin ka furu bama a ka mɔgɔya ja n'an bɔra yen de i bɛ taa sabanan min na a bɛ fɔ o de ma ko kɔmɔ kelen kelen mɔɔw ye kɔmɔ kɛ boli ye boli bɛ kɔmɔ kɔnɔ de n'o tɛ boli tɛ kɔmɔ ye ayi kɔmɔtigiw o y'o sɔgɔ kɔmɔ la de taabolo de fɛ n'o tɛ kɔmɔ filɛ kɔmɔ tɛ boli ye a bɛ a kɔnɔ de boli b'a kɔnɔ kɔmɔ ye bamanankan de don lamɔ a bɛ lamɔ de ko fɔ denmisɛn ma ye den ma bange kabini denmisɛn a bangelen kalo 8 ɲɔgɔn na den bɛ baara kɛ ni parti damadɔ ye. Parti jumɛn? Ayiwa a bɛ baara kɛ n'a farisogo ye a bɛ baara kɛ n'a ɲɛ ye a bɛ baara kɛ n'a tulo ye a bɛ baara kɛ n'a nɛnkun ye voilà o de bɛ kalo 8 o waati den bɛ filɛli kɛ a bɛ yeli kɛ n'i magala la a b'a dɔn mɔgɔ magala a bɛ mankan mɛn nka waati den mago bɛ kala dɔ la o kala a bɛ sɔrɔ bangebaw fɛ a bɛ sɔrɔ ba fɛ a bɛ sɔrɔ fa fɛ cogo di kabini ye i bɛ kuma ni den ye i bolo ko a t'a mɛn mais i bɛ kuma n'a ye kana ngalon tigɛ denɲɛni ye ayi denɲɛni i bɛ kuma min fɔ barigu fɛ dɛ sɔbɛ kuma dɛ i b'o de fɔ ni denɲɛni ye a bɛ wuli e bolo a b'a faamuya wa? a b'a faamu lamɔ don lamɔ kɔrɔ ka bon lamɔ kɔrɔ de ko i laɲini ye min ye ka k'a ye misali filɛ yiriden o yiriden n'a a gerema binna a bɛ toli wala n'i y'a gere kari ja min tun ka kan ka sɔrɔ a mɔli la i t'o sɔrɔ ni den ma lamɔ den mansa ka kan ka denbaya ja min sɔrɔ a t'o sɔrɔ donc mɔ kɔrɔ de b'a la n'a fɔra ko mɔ ye a kɔrɔ ka bon parce que kɔmɔ in lamɔ de ko don den si sera san 1 a mago bɛ kala la ka taa di san 5 den mago bɛ kalan na n'a m'o kala sɔrɔ ka si se san 10 a mago bɛ kala la c'est o waati a b'a essayer ka mɔgɔya ka d'a ye i n'a fɔ i ka a tandu o ka d'a ye a ka don fɛn na a ka tandu sɔrɔ o ka d'a ye san 10 wagati wa? 10 waati kɔnɔna la denmisɛnnin san 10 waati a tanduli ka d'a ye a waati kɔnɔna la a mago bɛ kala dɔ la donc ale bolo n'a donna fɛn fɛn na k'o kɛ a ka tanu voilà o waati de n'a donna fɛn na fɛn min man ɲi kana to a wele i ka kuma a ye a karisa nin man ɲi o yɔrɔ na kana da o ma dɛ o fɔ ka ba dɔrɔn a ye ɲumanya min kɛ i ko hungu d'a kan
k'a tando i ye min fɔ a ye a y'a faamu mais dusukun na a ma jogi tandoli min dara a kan a bɛ continuer ɲumanya fɛ si ka se san 15 a mago bɛ kalan dɔ la n'a m'o sɔrɔ si sera san 20 a mago bɛ kalan min na n'a m'o sɔrɔ den ka ɲɛnamaya tiɲɛna cogo di ta o ye lamɔ bannen ye lamɔ banna pasari ni wala dɛ o waati wa mɔgɔya nana o y'a sɔrɔ a mago tun bɛ kalan minnu na ka to a denmisɛnma an m'olu sɔrɔ an m'olu sɔrɔ mɔgɔya dun nana a n'a mun kɛ min bɛ na hakili la ale bolo de ka ɲi i b'a sɔrɔ ni den minnu lamɔna a n'u taabolo tɛ kelen ye i b'a ye a bɛ don fɛn dɔ la a man kan ka don a la mais a bolo fɛn ɲuman don a bɛ taa sɔrɔ kɛta tɛ tuma bɛɛ a bɛ kunnada i b'a ye a bɛ mun kɛ a b'i mabɔ denmisɛn mɔlenw na a bɛ to a kɛlɛ n'a ɲɔgɔnna fana sɔrɔla la o fana b'ale de filɛ o bɛ t'i fara ale kan delenkan bɛ wuli tan de i y'a faamu n'o tɛ den mana san 5 a ye kalan sɔrɔ san 10 a ye kalan sɔrɔ san 15 a ye kalan sɔrɔ san 20 a ye kalan sɔrɔ a bɛ fɔ o den de ma ko a mɔna o kɔrɔ ko a ye faamu sɔrɔ denmisɛnniya kɔnɔ ka faamu sɔrɔ adamadenya la ka adamadenya taasiraw dɔn ka tabiya taasira dɔn n ka kan ka nin kɛ man kan ka nin kɛ n ka kan ka nin bonya man kan ka nin bonya c'est-à-dire ka a ye ko bɔlɔ ɲɔgɔn na a lamɔna o tuma na fɛn bɛ se ka kalifa a ma a bɛ fɔ o de ma ko a mɔna mais pasari filɛ ka ni lamɔ cogoya minnu fɔ yala jɔn jɔyɔrɔ ka bon ni lamɔ ninnu o dili la den ma jɔn jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni lamɔ ninnu na maa min jɔyɔrɔ ka bon nin kɔnɔna la o ye masa fila olu jɔyɔrɔ ka bon a la mais a bɛ daminɛ ba la den fitinin a n'a ba de don fa ta ye waatini ye ale bɛ bɔ ale ka ciw ka ca nka ni ba de bɛ ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ ba de ka kan ka lamɔ in daminɛ mais n'a nana san 10 sɔrɔ waati min na fa fana ka kan ka i janto a la ka ko n'a kɔrɔw fɔ a ye san 10 wagati quoi waati kɔnɔ i bɛ ko n'a kɔrɔ fɔ den ye ni i tɛ se maa ɲini i b'a di bamanan tun b'o de kɛ bi den ta k'a d'i ma den filɛ nin ye a lamɔ in ko k'i k'a kalan a degi ɲɛnamaya kɛcogo la a degi adamadenya taasira la wa a degi i ka ko n'a kɔrɔw fɔ a ye n'a ye san 20 sɔrɔ a lamɔna o la ko fɛn bɛ se ka kalifa a ma o de kosɔn o de la banbaatɔ kɔ dɛ mɔkɛ sala ka fɛn min to a kɔ o de bɛ ta o de bɛ mɔ k'a d'a ma a bɛ ta k'a d'a ma de ko fɛn ka kan ka kalifa a la sisan n'a sɔrɔ mɔkɛ tun ye bolisɔnna de ye a sala ka to yen o bɛɛ y'o de ta k'a yira a la n'a ye sigi o kan a bɛ kɛ bolitigi ye ni mɔkɛ yɛrɛ sala ka daba kunkuru de to ko sɛnɛkɛla de don o de bɛ ta k'a ci i ma ayiwa i mɔkɛ tun ye ɲɔmasa de ye a ye du ta a y'a denw balo ka walidenw balo kuma caman labalo wa ɲɔmasa don n'a ye daba ta ko o tɔn ci dugu rɔ min fɔlen mɔkɛ ko la n ka k'a ɲɔgɔnna ye o yɛrɛ fana bɛ kɛ ɲɔmasa ye sɛnɛ bɛ ja wala banbatɔ mɔkɛ sala ka kuranɛ to yen o fana ye kɔmɔ dɔ ye a bɛ ta k'a d'a ma ayiwa i mɔkɛ tun ye dɔnnibaa de ye a ye du mago ɲɛ ka kabila mago ɲɛ ka diɲɛ mago ɲɛ n'a fana y'o ta k'i sigi a kan a bɛ kɛ dɔnnibaa de ye lamɔ bɛ bɔ yen de hɔrɔnya bɛ na yen danbe bɛ sɔrɔ yen de o waati de mɔgɔya musoya ladilali a bɛɛ b'a kɔnɔ cɛya ladilali a bɛɛ bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ ka jaratigɛ k'a fɔ ko n tɛ nin kɛ
nti sɔnni ma a bɛ jaratigɛ ɲini ɲɛnatɔmɔli de don ɲɛnatɔmɔli de bɛ kɛ o waati kɔnɔ o de kosɔn tɛgɛden 5 min filɛ nin ye dɛ ala ye nin di de mɔgɔw ma ko an ka kala kɛ n'a ye ka diɲɛ yɛrɛ 2 kɔnɔ ka ala 2 kɔnɔ ka jahanama 2 kɔnɔ ka alijinɛ 2 kɔnɔ ka jinɛw 2 kɔnɔ ka adamadenw 2 kɔnɔ danfɛn bɛɛ 2 kɔnɔ an b'a bɛɛ sɔrɔ nin 5 kɔnɔ den 5 kɔnɔ den 5 o de ye fɔlɔ ye ladiki ɲɛnamaya kɔnɔ cɛ fara muso kan bɛɛ ka kan ka fɛn dɔ ladiki mɔgɔya tɛ taa ten i bɛ ko dɔ de ladiki wa n'i ye ladiki kɛ e bɛ ɲɛnatɔmɔli kɛ ɲɛnatɔmɔli de ye nin ye n'a fɔra ko e bɛ jumɛn de fɛ i ka teli ka ni bolonganden de kɛ da o ye tiɲɛ dɛ ɲɛnatɔmɔli ye i bɛ ɲɛnatɔmɔli de kɛ i bɛ ɲɛnatɔmɔ ka bɔ min hakilimaya la sabula hakili de ka jan fɛn bɛɛ ye hakili de ka teli fɛn bɛɛ ye aw ka village la i delila ka taa yen n delila ka taa i delila ka taa yen hakili ma taa i ka na siɲɛ damadɔ ɲɔgɔn kɔ i y'a fɔ sisan ne hakili t'a la ka na wala dɔn foyi man kelen tɛ man teli diɲɛ kɔnɔ ka hakili bɔ o de kosɔn farafinna yan nɔ a fɔra ko ni ci fɔra ye a ko i k'i hakili to a la k'i hakili to a la siɲɛ 1 i hakili to a la siɲɛ 2 i hakili to a la siɲɛ 3 fɛn o fɛn ma yɛlɛma adamaden hakili kɔ k'a ban a tɛ ye ɲɛkili banna de o kɛlen i n'a fɔ fɛn de ka a bila an na a tɛ yeli kɛ don ayi hakili de bɛ yeli kɛ o de kosɔn adamaden ɲɛ 2 ka ci ayi i ma fiyɛ ni dusukun fiyɛna i kɛla fiyɛ yɛrɛ ye donc o la ni dun ye o de kosɔn tɛkunɛnden filɛ nin ye camancɛ ye nin de ka ja bɛɛ ye ko hakili ɲɔgɔn na fɛn jan tɛ wa ale ka surun fɛn bɛɛ ye fana n'i y'a ɲini hakili kɔnɔ ko ka bɔ mun kɔnɔ gafe kɔnɔ kuranɛ o bibili o livre o a m'a kɛ kitabu o kitabu ye a m'a kɛ gafe o gafe a ka bɔ fɛn dɔ kɔnɔ sinsinni kelen bɛ fɛn min kan n'i y'o sɔrɔ i k'a tila i ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ nin de bɛ fɔ duden ye k'i lamɔ k'i kalan nin de la o la i m'a to yiriden kelen sɔrɔ i b'a fara n'i balimaw cɛ o dɔ duga tɛ sigi a tɛ dumuni kɛ a kelen fɔ 2nan ka na o bɛ sɔrɔ ka jɛ ka dumuni kɛ nin ye lamɔ ye farafinna min tun bɛ kɛ ka ɲɛnamaya sinsin maa minnu lamɔna ni o ye i b'a ye kelen nkalon ye haramu y'u bolo suɲɛni ye haramu y'u bolo parce que u ma lamɔ n'o ye k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kanu o b'a kɔnɔ i b'a ye o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ voilà n'i dun kɛla maa fɛ k'a ban ayiwa i yɛrɛbakun a ka di ye cogo min na a tigilamaa ka di ye ten o la an ka kilaba 2 o ye kumasenw dɔw fɔ Nabila Isa ko cogo di a ko i k'i mɔgɔ ɲɔgɔn kanu i n'a fɔ i yɛrɛ kira Muhamadu ni kisi ni nɛɛma b'a ye a fana ko ten fɛn ka n'i maa ɲɔgɔn ye fɛn min ka di ye y'a ye wa o nana bɛn bamanan ka taabolo ma farafinna kɔnɔ yan an ka sɔrɔ o kumakan olu chrétien ma na silamɛya ma na ninnu kun bɛ yen o de bɛ ka tunun dɔɔnin dɔɔnin gɛlɛya bɛ ka na mais mun de bɛ ka na n'o tunuli ye parce que Bako an ka dumunifɛnw falenna dumunifɛn falennen don ne ni e ka ɲɔgɔn kanu dumunifɛn min b'o kɛ o ye ne bali o dunni la ka e bali o dunni la cogo di an bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di farafinna yan an bɛ mun dɔn an ka balo kun b'a ye jumɛn ye to kaba to saɲɔ to keninge to an ka balo ye nin de nka a tɛ dilan fɛn wɛrɛ kan a bɛ dilan guwakulu 3 in de kan to kɔrɔ de b'a la ko dudenw ma a ye nin dun balo de don a ka ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn mago to
o to kɔrɔ filɛ nin ye. Sigata la paseri an bɛ i fo kosɛbɛ an ka waati kɔni o sɛbɛkɔrɔ korona kama sɔrɔ masala hakilila an bɔ ani filɛbagaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔgɔma an na ni wagati na a ka dɔw ye o kuma an kɔni ka continuer mais an y'o fɔ waati kɔni o sɛbɛkɔrɔ korona kosɛbɛ ni jamukan in a tɛna danima wa nin babu in a tɛna danima an na don nin babu in baningaw kɔnɔ hali bi donna natɔ la paseri kumakuncɛ kumana ka sabu kɛ jamukan sɛbɛkɔrɔ korona ni waati na kumakuncɛ kumana ka se ka folikanw fana kɛ. Ayiwa bɛ kuma cɛ ni min ye o ye an farafindenw an kana jɔ an yɛrɛ la an ka da an ka farafinya la sabula adamaden ka dɛsɛ a bɛ bɔ i yɛrɛ la ala tɛ foyi kɛ an ye bilen koyi ala ye an ka kɛtaw bɛɛ bila an ka miiri kɔnɔ ni dɛsɛli ni i tigɛli i yɛrɛ la dɔrɔn i bɛ dɛsɛ mɛ n'i dali i yɛrɛ la i bɛ se sɔrɔ o la farafinden ka kan ka da i yɛrɛ la surtout bamanan de ka kan ka da i yɛrɛ la n'i dala i yɛrɛ la dɔnni bɛ dɔnni na mɔgɔ tɛ mɔgɔ kala dɔnni bɛɛ la don n'a nata la an da na s'a ma n'a fɔra ko kalanko kɔrɔ de b'a la kuma sen kelen a tɛ bamanan ni min kɔrɔ t'a la o kuma sen tɛ yen o la n bɛ foli di aw ma k'an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka arajo baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ani ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ni kɔni vraiment ni kɛla siɲɛ fɔlɔ ye ka na studio kɔnɔna yan nɔ an b'a ɲini ala fɛ ni kana kɛ a laban ye ani an bɛ kuma minnu na ala ka barika don a la hali bɛ ala ka ɲɛta di arajo ma jamana ye ala ka basigi ala ka jamana ɲɛsuma ala ka hakili di jamana marabaaw ma vraiment ni ye folikan in ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma ani cani baraji. Sigata la paseri an bɛ i yɛrɛ fo kosɛbɛ ka foli di an lamɛnbagaw ani an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'a fɔ a bɛ k'an lamɛn arajo Safari FM fiɲɛ sɔrɔ fɛ minnu bɛ k'an lajɛ an ka chaîne YouTube kan nin wagati in na fo ka taa se an ka page Facebook ma an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ bi ta an b'o bila yan nin tun ye ani fɛn min ye Sedu Konate ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ Daniel paseri don a sigiyɔrɔ bɛn bɛ kuralenko ma ale de tun ye an ka bi ma welelen ye farafinna tiɲɛ o kɛnɛ kan kana se ka babu farafinya kan fo ka taa se lamɔ cogoya farafinna an ka bi babu tun bɛ ka bolo kan babu kɔni hakilila a ma se a danna don n'a natɔ la an nana baku in an nana a kurakuraya ka se ka tɛmɛ ni babu ye yaasa aw ka se ka wasa sɔrɔ farafinna maa tun bɛ lamɔ cogo min na yaasa a ka se ka faamuyali sɔrɔ la k'o to aw sigiyɔrɔ la bi ka se ka jaw k'olu bɛɛ lajɛlen ta k'o d'a ma o ye Daramani Jire ale n'a ka jamakulu kumakan sanuman Kalilu Magasuba an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo lamɛnbagaw ni filɛbagaw ka ɲin'aw fɛ k'a fɔ a ka jamukan in a ka sɛbɛkɔrɔ partager aw minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati na yaasa fɛn min ye a nafa o ka sɔrɔ ka caya an b'aw bɛɛ fo kuma bara aw denkɛ ni aw balimakɛ Dirisa Kone Bako a k'an bɛɛ alamisa wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan n'o ye farafinna tiɲɛ ye.